Foli ani tanu yamba kengere ka dia obele ma omunu be kan lamɛ ni waati na Mali kɔnɔna na ni Mali kɔkan ka aw fo aw sɔgɔlen bɛ radio jɛka fɔ la bi bɛnna sibiri ma min ni o ye marisi kalo tile 29 ye san 2025 an ka dɔgɔkun kunnafoniw ka daminɛ ntɛnɛn na kana bila bi sibiri la koba minnu kɛra jamana kɔnɔna na wali kelen jamana kɔkan kan da dolu la ka walawala aw ye min bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo ni waati na aw bisimila. I n'a fɔ an tun y'a ɲɛfɔ na cogo min na an ka kunnafoni jɔsen la kumabaw la maliden minnu bɛ yen ni olu sigilen bɛ Moritani jamana na ni o ye Mali yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye olu kɔni bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ ni waati na ka sabu kɛ nimatɔrɔ waliw kasoladenw ani fɛn caman wɛrɛ u ka kule kɔni kɛlen kɔfɛ an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kɔkan malidenw ka koɲɛma ni o ye Musa Aga Atayɛri ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se nin maa ninnu ma ka taa ɲɛ da u kan sigilen wa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni nana ka bɔ Moritani jamana kɔnɔna na n'u ye kuma kɛ a ye ladilikan d'u ma ka tila k'a yira u la k'a fɔ labɛnw bɛ senna cogo min na ninnu ka hakɛw bɛ se ka bila u minɛ kɔnɔ cogo min na an ka jɛ ka Musa Aga Atayɛri lamɛn maliden minnu sigilen bɛ kɔkɔ olu ka minisiri don. Fɛn kɛra u la Moritani gouvernement ɲɛ b'o la gouvernement bɛ ka baara kɛ pour que min kɛra u la o ɲɔgɔn kana kɛ aw tɔ ɲɔgɔn na min tɔra Moritani. Ne kun taara Moritani a bɛ kalo 3 bɔ sisan décembre ne kun bɛ Nouakchott président Assimi Goïta ka ci min dira ne ma ne y'a lase fɛn minnu bɛ o ci kɔnɔna na fɛn fɔlɔ il faut que maliyɛnw min bɛ Moritani u ka se ka sigi Moritani sariya la u ka se ka carte séjour sɔrɔ Moritani u ka se ka sigi Moritani cogoya min Moritaniyɛnw min bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ se ka u sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan tɔɔrɔ t'u sɔrɔ fɛn tɛ k'u la. Fɛn filanan carte de séjour ne b'a dɔn ni san 3 kɔfɛ a carte de séjour baara gɛlɛyara dɔɔni mais kuma min kɛra an ni Moritaniyɛnw ɲɔgɔn cɛ décision taara pour que maliyɛnw min bɛ Moritani n'u b'a fɛ ka carte de séjour ta u tɛ wari sɔrɔ o de fɔra an ye Nouakchott an ka mission na malheureusement o bɛɛ ma kɛ fo refoulement ninnu daminɛna o kɔfɛ donc min bɛ yen sisan an bɛna mission kura de wuli président b'an bila ka taa tuguni pour que an ka se ka sigi ka kuma gouverneur y'a fɔ président de la commission du CNT y'a fɔ président du haut conseil y'a fɔ. Ayiwa ni tun ye Musa Aga Atayɛri maliden minnu sigilen bɛ kɔkan olu ka minisiri don. N'an bɔra yan an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na halisa ka kɛ ni lakanabaliya ɲɔɲɛnen min bɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnna jamana cɛmancɛ bolo kan olu kɔni bɔ mɛn ka kuleba kɛ kosɛbɛ Masina marabolo kɔnɔna na dugu caman bɛ yen Dokoro ka taa se Sayi ma ani dugu caman wɛrɛ olu bɛ ka wele bila Mali jamana maa ɲɛmaw ma nin waati in na ka sababu kɛ u bɛ ka min fɔ o de ye k'a fɔ lakana hukumu kɔnɔna na fɛn min ye maa danɛ jugu ninnu ye nanzarakan na n'an k'u ma ko terew olu ka wulikajɔw kɔni sabatilen bɛ nin waati in na ka se ka gɛrɛntɛ ta ka da olu kan ko fɔ u ka bɛnkan sɔrɔ u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ se ka olu to yen cogo min na hukumu kɔnɔna na dugutigi ka na alimami na ani sifinw ka ɲɛmaw ani fan wɛrɛ fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra Juakun in kɔnɔna na Sayikaw fɛ yen n'a bɛ Masina ale marabolo kɔnɔna na ka jamana maa ɲɛmaw ka kulomafɛnw u bɛ se k'olu lajɛ cogo min na ka dɛmɛ don u ma an ka jɛ ka Sayi dugudenw u ka kuma lasela an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Worika Jara ka bɔ Sayi ne RLA an kɔni fɛ bi an m'an ka nin fɛngoya kɔni dira ni caman ye an ka denmisɛnninw b'an bolo an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'an bolo dɔgɔtɔrɔso tɛ yan kɛnɛyatigila ma tɛ se an ma an nana tɔɔrɔ kɔnɔ san kelen o san kelen kɔnɔ ne don ma buteli kɔnɔ ala an tɛ se ka taa n'u fɛ an ka soforo kɔnɔ n'a ma fɔ k'aw mɔ tɛ yen kisɛ de b'anw kan mugu de b'anw kan o tuma an b'a jira Asimi n'a ka cɛdenw na u k'a ɲini ala ni kira kama u k'an golo magɛn nin t'anw kɔni kamana gan hadamaden tɛ se ka mɔ buteli kɔnɔ dumuni t'an bolo ale kɔni safunɛ a t'anw ka dugu la bi y'anw ka taa ka nafɛ ye i y'a dɔn kuma tɛ ka nin dumuni ye san kelen e ma ci kɛ san 2 de bɛ ala ka na o tuma an bɛna denmisɛnninw mara cogo min an bɛ dugu de bila
kuma ka Allah je an wanda fa do je ngona fi yau an ala ko an ma fa ko asimna ka chedo ku ka Allah je ku ka ngolo mage ala kara kama ma man fa fa oyo adara mo aywa ni tun ye sayi dugudenw u ka kuma lasela min n'u y'a di relais dɔ ma sayi dugu kɔnɔna n'a bɛ Masina marabolo la jamana maa ɲɛmaw k'u kulomagɛnw bɛ se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta k'olu sɛgɛrɛ cogo min na jarawulikɛlaw ka don olu kalodibi la. san 1991 marisi kalo tile 26 n'an b'a wele ko 26 marisi o kɔni ye don ye anw ka jamana kɔnɔna na min bɛ maaw ka aywa don ko fɔ minnu bɛ yen n'olu joli bɔnna cogo min na jɛmɔ fanga ni o ye démocratie liberté d'expression ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na o de la ɲinɛn ta n'o bɛna san 2025 ma o ta ɲagali la an ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ani jɛkulu belebeleba ka se k'i ni da maaw sɛnɛndo kan minnu bɛ yen n'olu ni tora fɛn in wulikajɔ la n'a kɛra ka Musa Traoré yɛrɛ to jamana maa ɲɛmaaya la o kɛnɛ in kan a kɔni ye kuma caman caman fɔ jamanakuntigi ka taa se tasibila maa minnu n'u ni tora ko in na ani démocratie yɛrɛ ko bɛ danga min na an ka jamana kɔnɔna na ani fɛn caman caman wɛrɛ général d'armée Asimi Goïta da don olu bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ a ka fɔlen dɔw an k'olu lamɛn. Foli bila malen bɛɛ la an bɛ kɛnɛ kan bi o ye tasibila kɛnɛ ye ka miiri an ka jamanadenw ɲin tora wulikajɔ la wulikajɔ mun nana kuncɛ bɛjɛ fanga la san o san ni ɲatuma la an bɛna nin yɔrɔ kelen na ka na miirijugu ko la ka tasibila ku ye ka duwawu don ye min b'a to u ɲin mun tora la ala ka u dayɔrɔ sumaya o tɛmɛnen kɔ n'i y'a jateminɛ bi in na hali bi n'i y'a ye maliyɛnw bɛ nin waleya in tuma bɛɛ an bɛ tasibila kɛ a bɛɛ b'a jira maliyɛnw na ko bi in na an bɛɛ bɛ fɛ hali bi basigi ka na jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu ɲin tolen filɛ nin ko la an bɛɛ kan ka baara de kɛ sisan mun ma don sara kun min kɔrɔ o saya kana kɛ fu ye n'i y'a jateminɛ nin ye san 34 ɲɔgɔnna ye bɛjɛ fɛngɛ nana an ka jamana kɔnɔ hali y'a jateminɛ hali bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ sisan an kan ka ɲininkali damadɔni k'an yɛrɛ la mun de man ɲa an ka mun de kɛ mun b'a to an ka jamana bɛ kɛ an ka jamanadenw sago ye an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati o de hukumu kɔnɔna na jamana transition ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min fɔlɔ kɛra ka kuma di jamanadenw ma n'i ko bɛjɛ fanga jamanadenw de ka fanga don a bɛ kɛ jamanadenw tɔgɔ la a bɛ kɛ jamanadenw ka hakilina de la o de an ko ni pour an ka se ka bɔ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ bada a ka kan an ka kuma di an ka jamanadenw ma o de bɛ fɛ jamana ka baara cogo min na mun b'a to an bɛ gɛlɛya min na an b'o gɛlɛya kɔnɔ o de hukumu na a kuma dira jamanadenw ma assise kɔnɔna la n'a bɛ fɔ assise de la refondation o de hukumu na jamanadenw ye sigikafɔ kɛ o ye laɲini 517 y'o de laɲini. général d'armée Asimi Goïta ni Mali jamanakuntigi don ni tun y'ale ka dantigɛlikaw ye kɛnɛ in kan halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ dugu ta ani jolibaw ko ɲɔgɔn ma ni o ye ministre des transports et des infrastructures ye olu ye sigi dɔ kɛ ni jamana julabaw ye minnu bɛ yen n'o bɛ doni ka bɔ kɔ kan ka don n'a ye an ka jamana kɔnɔ wali kelen k'a cɛ ka bɔ n'a ye transitaires ani chargeurs a bɛ tali kɛ olu de la u ka sigi min bɛ kɛ laadalako la san o san o kɛnɛ kun don kɛnɛ in kan minisiri yɛrɛ tun bɛ yen n'a ɲɛmaaya tun b'ale bolo madame Danbele Madina Sisoko a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ye min n'a bɛ kɔnɔguwanko dɔw fɔ min b'a ni nin cakɛda ninnu yɛrɛ cɛ an ka jɛ an ka fɔlen dɔw lamɛn. a jaba la n'o ye CMC siège ala barika la san 2025 in na o juru sabula sini n ye kuma fɔ dɔgɔ ko n bɛ se ka n bolo jira dɔ la k'aw ka siège ne k'aw ka siège t'a ta ye o papier bɛ bɛɛ mɛ se mɔgɔw bolo a ma d'aw ma fɔlɔ ala o tɔgɔ t'a kan jani t'a kan ɲinan kɔni 2025 in na n'ala sera k'a ko k'olu don o y'aw ta ye donc a k'a jija a ka ko wɛrɛ boloda parce que n'i y'a jateminɛ san 26 jabala kelen m'a fɔ a ka dɔgɔ nka ne kɔni fɛ a ka dɔgɔ a ka se k'a bolo jira fɛn dɔ la an k'an dɛmɛ o kan donc n'an b'a fɔ o ma ko investissement a y'a jija a ka bolo jɔ dɔ la a k'o kɛ an k'aw dɛmɛ a bɛ kɛ cogo min parce que a tɛ ka siniɲɛsigi ye investissement siniɲɛsigi ne t'o bɛrɛ la n'o bɔra yen min ye n jigi yɛrɛ tɔ tigɛ
aye mbe ndo ala muruka mina ne mo fo ni aw ka budget ta kale aw besi l'inflation sanu fale jamana yore kanga ngani ya direke ni CMC ressortissant CMC mai ne ka cotisation c'est-à-dire ne bosa mais aw ka cotisation wa bilani ne ra fo président ne ba la se ka o ma ne ba sara ni jama pa be fara le nyonga wa binani sangi aw ko ye importateur yi aw ye exportateur yi aw ye chaîne du commerce na ko basé fon fe bangana aw de abeta kana alan zigile fle fon fe bien doni ata kana aw te dugu transitaire baw dugu mobilité baw dugu opérateur économique baw alors ko kile pucha o ti 200,000 francs zara. Ayiwa ni tun ye madame Dambele Madina Sissoco ministre des transports et des infrastructures o don alisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an bɛ to julaw ka daga kɔnɔna na alisa o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min fana bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ jako ni bayɛlɛmani koɲɛw ma ni o ye ministre de l'industrie et du commerce ale fana ye sigi dɔ kɛ ni jula dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ yen n'u bɛɛ ayiwa bɛnɛw ka taa se mangoro ani fɛn caman caman wɛrɛw bɛ yen k'u ta ka taa kɔ kan sigi ka fɔw ka kɛ ayiwa ninnu ka jagofɛnw bɛ se ka jamana yɛrɛ nafa cogo jumɛn de la u ka se ka sigi ka fɔw kɛ o kan kɛnɛ kuncɛlen an ye kuma galama Tengu Musa Alassane Diallo la ni ale jagokɛlaw ka ministiri an ka jɛ k'a ka fɔli dɔw lamɛn. An ye o bolo de da ɲɔgɔn ye o ye k'a fɔ aw yɛrɛ minnu ye a baarakɛlaw ye aw ka lakodɔn o ye n'a bɛ nin baara ninnu kɛ magasin ka y'aw bolo min b'a to a bɛ nin fɛn minnu san a bɛ bɛnɛ san a bɛ mangoro san ka mara yɔrɔ minnu na a ka se ka ladɔn an y'a fɔ fana i bɛ fɛn o fɛn de bɔ jamana kɔnɔ ka taa feere kɔfɛ n'i y'a feere a wari de kan ka segin ka na jamana kɔnɔ o de b'a to wari an ka bankuw wari bɛ segin ka na bankuw kɔnɔ bankuw bɛ yamaruya di k'a fɔ wari sigira ka na o b'a to bankuw ka sɔrɔw bɛ yiriwa bankuw bɛ se ka baara kɛ jamana nafosɔrɔw bɛ se ka baara mɔgɔ min b'u ka jamana kɔfɛ ka na Mali kɔnɔ ka na n'u ka minɛnw ye k'o feere Mali kɔnɔ ka Mali minɛnw san ka bɔ n'u ye Mali tɛ fɛn sɔrɔ Mali mobilitigiw tɛ fɛn sɔrɔ Mali mɛriw tɛ fɛn sɔrɔ a bɛɛ olu de ta ye olu tɛ se ka min k'u fɛ yen u bɛn'o kɛ anw fɛ yen ka taa kun jumɛn de kan o fana o bɛ ban dɛ bɛ fu siri u da la ni Ala sɔnna ma o bɛ ban de pewu. Musa Alassane Diallo jagokɛlaw olu ka ministiri don n'an bɔra an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na halisa fɛn min ye san 1991 26 mars kalo tile 26 o ɲagali hukumu kɔnɔna na ayiwa sifin jɛkulu minnu bɛ yen ni politikimɔgɔw don olu fana ye lajɛ kɛ a kɛra don kɛrɛnkɛrɛn olu fana bolo u ka se ka hakili falifalenw kɛ majɛ jumɛn de bɛ jamana yɛrɛ ka baara la sifinnakaw ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ politiki baaraw kɛ ani fɛn caman wɛrɛw k'u da don o la ka walawalali kɛ ayiwa kɛnɛ in kan walawalalikɛla dɔ tun ye Ibrahim Kebe a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka jɛ ka dɔ lamɛn o la. Jɛmu fanga don denmisɛnw jɔra ka bɔ a la kosɛbɛ n'o sifinw ye parce que sifinw ye u b'a fɔ ko sini ɲɛsugu don mais ɲana a bɛ se sini ɲɛsigi ma bi de don a galabu kɛnɛ b'u la ala kɛn bɛ ka farisogo d'u ma donc olu jɔda kan ka bonya kosɛbɛ jɛmu fanga lafasali ma ani jɛmu fanga laɲɛnamali ma parce que n'i ye jɛmu fanga fɔ a bɛ bɛɛ ko fɔ a bɛ foroba ko fɔ donc bɛɛ kan k'i jeniyɔrɔ fin yaasa tiɲɛ yɛrɛ la jamana ka se ka bɔ a nu ma donc kɛnɛ in sigira min na o tɛmɛna ni an ka jamana kɔnɔ o dafirilen maaw wulila ni kan min ye o de ye jɛmu fanga ye n'o ye démocratie ko kuma ye donc o démocratie tɔbɔtɔli o bɛ se ka sabati cogo min na barodalasigi in bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen kan gɛlɛya min n'an y'a kuma fɔ o de ye k'a fɔ denmisɛnw bɛ se ka ni an ka foroba cakɛdaw ta sisan denmisɛnw jɔyɔrɔw bɛ se ka bonya la cogo min na ɲɛmɔgɔyaw bɛ se ka kalifa denmisɛnw la ka caya la cogo min na n'o ye représentativité instance de décision na o fanga de dɔgɔyara parce que en réalité Mali yɛrɛ de kɔnɔna la textes de bɛ yen textes minnu bɛ denmisɛnw bali ka se niveau dɔ ma misaliya kelen dɔrɔn n'i bɛ kɛ président Mali la a ko k'a bɛ daminɛ de k'i ka sanji 35 de sɔrɔ ka yɛlɛ donc sanji 35 duguma e tɛ se k'i kan bɔ président la alors que a fɔra ko jeunesse yɛrɛ fana charte africaine de la jeunesse sɛbɛnfuraw ye min fɔ ko n'i ye jeunesse ye dɔrɔn k'a da ye san 35 de donc ni min yɛlɛn'o sanfɛ ko tɛ jeune donc o yɔrɔ la dɔrɔn i b'a ye ko textes yɛrɛ bɛ jeunes bɔ k'o bin o de y'an y'a fɔ ko majɛw bɛ yen fɛn caman bɛ yen yɛlɛmaw kan ka don o yɔrɔ la.
ne tun ye Ibrahima Kebe sifin politiki jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ayiwa bɛ o maaw la ka se ka walawali kɛ maaw ye jama fanga yɛrɛ nali hukumu kɔnɔna na majɛ min bɛ sifin olu ta fanfɛla la n'an bɔra yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔ halisa jamanakuntigi ka laɲini hukumu kɔnɔna na ne y'o de ye ka fɛn boloda sunkalo waati kɔnɔ min bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya ko fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma wali kelen jamanadenw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an ko a ma ko sunkalo solidarite o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Bamako kafo 6nan ayiwa u taara ka se ka taa suntigɛfɛn di maaw ma a bɛ tali kɛ ɲɔ malo ka taa se tulu ma ani dumunifɛn wɛrɛw min bɛna se k'u yɛrɛ dɛmɛ sunakari o ta fanfɛlaw la ayiwa ɲɛmaaya tun bɛ minisiriso min bolo o de ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso den ani denbaya kofɔli ɲuman ma ayiwa minisiri yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ye o ye Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ye an ka jɛ ko dɔ lamɛn a ka fɔliw na. Kɛnɛ kan ka na ni kɛnɛ ɲɛnamaya an bolo yan ani ka se ministère de la promotion de la femme fɛnɛ n'o ye musow ni denmisɛnninw ni duko kunkanko minisiriso ye foli bɛɛ lajɛlen bi a baarakɛla bɛɛ lajɛlen surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya na baara in labɛnni ɲɛcogo ma foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn sen bɛ a organisation na foli b'a bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ sara donc o hukumu kɔnɔna na an b'a kalama k'a fɔ kɛnɛ in sigili ti dɔwɛrɛ ye a sigilen don k'a yira k'a fɔ an ka tagabolo kɔrɔ ye nin de ye hinɛ ni makari ani ɲɔgɔn dɛmɛ Mali yɛrɛ sigilen b'o hukumu kɔnɔna de la donc an bɛɛ b'a kalama cogo min jamanakuntigi ye ɲinan san fɛnɛ kɛ dɔnko ni seko a n'an ka laadalakow ka ɲinan san tɔgɔ di o ma donc an bɛ se k'a fɔ nin kɛnɛ in sigilen don a hukumu kɔnɔna na ka taga ni jamanakuntigi fɛnɛ ka laɲini ye ka se maliyɛn kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso ka denmisɛnnin ni makɔrɔba ko k'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka kan ka kɛ kelen ye an kan ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ hinɛ kɔnɔna na tin kɔnɔna na makari kɔnɔna na bonya kɔnɔna na maliden bɛɛ ye kelen ye k'a yira k'a fɔ a hakili bɛ maliden bɛɛ lajɛlen na cɛ fara muso kan togodalamɔgɔw fara dugubakɔnɔmɔgɔ kan Mali fan 14 bɛɛ fɛ bi. Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ni ale ministre ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ du denbaya ani denmusow ka kuma n'o ye ministre de l'enfant, de la famille, de la femme ale ka dantigɛlikanw tun ye nin ye Bamako kafo 6nan o kɛnɛ kan n'an bɔra yen an bɛ taa kunnafoni na halisa fɛn min ye du ani maaya danbe ani maaya jamanakuntigi yɛrɛ kɛlen ka ɲinɛ san ta k'a kɛ seko ani dɔnko san ye o de la nin kɛnɛ belebele kɔni nun doli baaraw kɛla kulikurukaw fɛ yen n'o bɛ tali kɛ Bamako Mali yɛrɛ marabolo 3nan a bɛ o de kofɔ ayiwa ka se ka taa seko ni dɔnko a ka don bala halisa majɛ minnu bɛ yen olu ka fɔ ci ka fɔ baw ka kɛ o kɛra kulikurukaw fɛ yen kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ jɔn bolo Mamu Dafe don ni ale yɛrɛ minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ma an ka jɛ k'a ka fɔlen dɔw lamɛn. An bɛ maaya ni danbe kɛnɛ de kan maaya ni danbe kɛnɛ ye hukumu ye an ka minisiri gale ye kɛnɛ min sigi Mali région bɛɛ la pour que an ka projet ani ministère tɔw minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye ministère de la réconciliation ye n'o ye ministre de la jeunesse ye et de la construction citoyenne ye donc an bɛɛ ka jɛ ani ministère tɔw bɛɛ bɛ se ka na baara kɛ danbe ni kɛnɛ in kɔnɔ donc anw ka baara fɔlɔ de kɛra nin ye n'o ye faso baro kɛnɛ o ɲɛnɛmaya faso baro kɛnɛ ye mun ye jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale ye décision historique dɔ ta ka san in di seko ni dɔnko ma a ko ministère de la culture an ka wulikajɔ kɛ pour que seko ni dɔnko an bɛ se ka yelen k'a ka jamana yɔrɔ bɛɛ la pour que bɛn bɛ se ka sabati cogo min na faamuyali bɛ se ka na cogo min na an ka taa an ka kɔrɔlenw lajɛ pour que kɔrɔlenw bɛ se ka don ba la cogo min na général d'armée Assimi de y'o fɔ donc a y'an bila o mission na pour que an bɛ se ka na yaala région bɛɛ la. Mamu Dafe ministre don min ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko ma o ka kɛ halisa jamana maa ɲɛmaw bɛ ŋaniya ɲumanya min kɛ ni o ye sunkalo solidarite ye fɛn min ye ayiwa an ka cakɛda min fana bɛ yen ni o ye fondation Orange Mali ye olu kɔni ye jamana maa ɲɛmaw ka laɲini dɔ sabati nin kɛnɛ kan sabula u sera chrétienw fɛ yen ka se ka taa donbolo kɛ u ye min bɛ tali kɛ ɲɔ malo ani tulu ani fɛn caman wɛrɛw la u yɛrɛ ka sunkalo hukumu kɔnɔna na min bɛna se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya ta ka bɔ maa caman kan minnu bɛ yen ni seba tɛ olu ye o hukumu kɔnɔna na archevêque Sise ale ka kuma lasera min ye kuma lase bamanankan na an ka jɛ k'a ka fɔliw lamɛn a ka nisɔndiyakanw ni donbolo ninnu dilen kɔfɛ. An kɛra diinɛ fɛn o fɛn la an b'a dɔn ko adamaden a bɔra masa Ala de la
an bɛ farala masa ala la ale min ye an da kan kɛ a ja ni a bisigi ye o tuma n'i taara karisa ka so ka don a ka so ni hɛrɛ ye ka fara o kan ka fɛn da a tɛgɛ i ye baara kɛ i ye baara ɲuman kɛ nin waati in na waati kɛrɛnkɛrɛnnen nin na silamɛw bolo kerecɛnw bolo an ka sun tuma ni aw donna an kan Orange Mali a bololankolon man na kana fo ni hɛrɛ ye kana dɔ da an tɛgɛ aw ni cɛ ni baraji a bɛna taa da min fɛ a bɛna taa masa ala sagona da de fɛ bawo la ala ye an da kan an sigi ɲɔgɔn na de an taara ye ɲɔgɔn ye diɲɛ susi kɔnɔ i kɛra diinɛ fɛn o fɛn na ayiwa halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na kunnafoni kuncɛ kunnafoni na an b'a datugu ni an ka kɛnɛya kunnafoni o de la an bɛna kuma bana min kan bi o de ye jabɛti ye jabɛti ale ye bana ye ni sukaro caya bana de don farikolo la o de la san kɔni ye kuma galama tɛnkun docteur Suare docteur Julenba don an fɛ Bamakɔ yan nɔ a b'i da don na ka walawalali kɛ an ka jɛ ka dɔ lamɛn a ka fɔlenw na. Jabɛti yɛrɛ ye mun de jabɛti filɛ nin ye ale de ye bana ye sukaro caya bana farikolo la parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ la adamaden an bɛ dumuni kɛ an bɛ dumuni minnu kɛ dumuni groupe bɛ groupe damadɔ an b'a fɔ dɔw ma ko lipide an b'a fɔ dɔw ma protéine an b'a fɔ dɔw ma carbohydrate an b'a fɔ dɔw ma glucide i b'a fɔ ma donc olu mana don farikolo la u bɛ tɛmɛ nogo fɛ n'u tɛmɛna nogo fɛ fɛn dɔw de bɛ kɛ u la u bɛ yɛlɛma yɛlɛma bolo damadɔni kɛ alors o yɛlɛma yɛlɛma bolo ninnu kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ farikolo la n'an b'a fɔ ma ko pancréas n'o ye sama nɛnɛ ye pancréas ale nafa ka bon kosɛbɛ fonction fila de bɛ pancréas la fonction dɔ bɛ yen an b'a fɔ ma fonction exocrine a fonction exocrine ye min ye généralement i bɛ taa sɔrɔ la pancréas yɛrɛ a bɛ enzyme de dilan n'an ye dumuni kɛ pour que k'an ka dumuni yɛlɛmali nɔgɔya a bɛ enzyme dɔ dilan an b'a fɔ ma lipase ninnu olu de b'a to dumunimafɛn minnu bɛ an ka dumuni na u bɛ ci farikolo bɛ se k'u ta cogo min na donc o ye pancréas ka rôle dɔ ye alors a ka rôle wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ ma ko rôle endocrine an ka bi baro bɛna b'o de kan pancréas ka fonction endocrine min bɛ yen pancréas la cellule damadɔni bɛ yen mais n bɛna cellule fila de n bɛna kuma olu de kan kosɛbɛ. ne tun ye docteur Suare docteur Julenba don an ka jamana kɔnɔna na yan kosɛbɛ ne tun y'a ka walawalikan dɔw ye jabɛti kan nka ni ala ka diɲɛ don n'a nataw la an bɛna tɔ la tɛmɛ aw ye aw ka faamuyali ko ɲuman kama ayiwa n balimaw an sera ka min di aw ma kunnafoni na k'a daminɛ ntɛnɛn na ka na bila bi